Ka kɛɲɛ ni bi ntɛnɛdonya ye min ye CNT maaw ye olu ka session budgétaire o baaraw nun dola wulada in na CICB kɔnɔ yan nɔ n'o ye Bamakɔ lajɛrɛsoba ye yaasa ka se ka faamuyali caman sɔrɔ u ka baaraw bɛna boli fɛn minnu kan. Bon, kumaw bolila fɛn caman ka session dayɛlɛ la. Session min do a consacrelen bɛ budget de la loi des finances maliyɛnw b'a fɔ ko budget munna parce que ni budget ma adopté avant le 1er janvier et gouvernement tɛ se ka baara kɛ ayiwa état yɛrɛ tɛ se ka fonctionner fo le 1er janvier k'a sɔrɔ budget yɛrɛ adoptelen don anw fɛ yalasa ministre des finances bɛ se ka disposition ta ka budget labila ministère ni organisme tɔw ye yalasa jamana bɛ se ka fonctionner cogo min na budget bɛ di mɔgɔ o mɔgɔ ma jamana ka foroba wari bɛ di mɔgɔ o mɔgɔ ma an b'a bɛɛ lajɛ de ka sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'a ka kan mun na a dira ma est-ce que a bɛ bɔli kɛ a tɛ bɔli kɛ est-ce que a b'u permettre u ka objectif atteint o bɛɛ de b'a la baara min kalifalen don o la. A budget kofɔlen nafolo yɛrɛ bɛ taa joli la? Bon min b'an bolo sɛbɛn kan je pense que a fɔra conseil des ministres la a bɛ taa miliyari 300 ani 600 ɲɔgɔn na. CNT maaw ka ni session min bɛ tali kɛ nafolo min bɛna don jamana yɛrɛ ka baaraw dafɛ san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'a nafolo kasabi bɛɛ lajɛlen ye malidenw de ta ye. Anw ka nin musaka min na mina a kuma fɔ jamana si ka dɔrɔmɛ kelen t'a la mais kɔrɔlen jamana tɔw i kun b'a sɔrɔ 100 sarada u kun b'u jɔ ni 20 fo ka taa se 40 ma mais ni maliyɛnw yɛrɛ de ye nafolo minnu bɛ bɔrɔ maliyɛnw kun n'a bɛ don maliyɛnw kungo da fɛ o de kuma belebeleba bɛ fɔ mais u ka bila u kungo la fɛnɛ nin kɔnɔna na fɛnɛ jɔda dɔw fɛnɛ bɛ olu bɛ kɛ ministre bɛ se ka wele k'u ɲininka baaraw kɛcogo la u bɛ se ka kɛ ni kuma ye a bɛ se ka kɛ ni sɛbɛndenw fɛnɛ ye ka lajɛliw fɛnɛ kɛ baaraw taabolo ye min ye donc nin wagati fɛnɛ de la yamara bɛ jamanadenw bolo u kana CNT mɔgɔw fɛ yen walasa kungo b'u da la gɛlɛya b'u da la ministriw sɔrɔli ka teli nin wagati kɔnɔ ka tɛmɛ wagati wɛrɛw kan. Mali, Burkina Faso ni Niger ni jamana saba ka bolo di ɲɔgɔn ma okumu kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko parlement bulonba dɔ bɛna sigi AES yɛrɛ jamanaw tɔgɔ la ni san laban in kɔnɔ walima sankura daminɛ na min lajɛrɛ yɛrɛ bɛna taa kɛ Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ o kumaw yɛrɛ bɛ sen na a session yɛrɛ sen fɛ o de kama sa Burkina Faso Niger olu ye invité d'honneur ye k'o fara Turki jamana kan sabula o ye Mali dɛmɛbaga ye. An ka dɔn k'a fɔ CNT maaw ka session budgétaire min dayɛlɛlen filɛ a bɛna to senna kalo 2 ani tile 10 kɔ bɔɲɔgɔnko la sabula baara caman bɛna kɛ u fɛ minnu bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ kunkankow la lakana b'o la kalanko b'o la dunkafa b'o la o n'a ɲɔgɔnna caman. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la.